m'a fɔ ko ni min ka kaba ko tɛ a ye fɛn bɛɛ dan ka kan awɔ baasi tɛ ɲɛ bɛ nin na n bɛ fɛ ka na nin ye yan nɔ de ka nin fura in tigɛ ka d'i ma parce que a fura in kɛnɛ de ka ɲi nin ye manja fura de ye Amine. n y'a minɛ ni bolo fila ɔ nin fura in ni i kɔni ye tile 7 han e ka taa munumunu ka so da laban ye tile 7 tile 7 dɔrɔn i bɛna tiɲɛ segin ne ma. i ko tɛ n'a karamɔgɔ o banna pewu. ala k'an to ɲɔgɔn i y'a faamu awɔ baasi tɛ. a ye n bɛ joli d'i ma nin fura sɔngɔko la. Basi e ka to n'a ko ɲɛnabɔ la i bɛ sɔrɔ ka dɔ f'i ye i y'a mɛn. karamɔgɔ awɔ e kɔni bɛ ka dɔn jigi kɔrɔ wagati bɛɛ. walayi min jigi kɔrɔ koyi. ala k'an to e kɔni ne tɛ bɔ e jigi kɔrɔ fo ka diɲɛ wuli. n'ala sɔnna i y'a faamu baasi tɛ. ne bɛ sira ɲini o la. ne yɛrɛ bɛna taa so. awɔ baasi tɛ. n'ala sɔnna ma n'a kɛra cogo min na n b'i labɔ a kalama. inshallah awɔ. ala barika bani e ka taatɔ lajɛ i ko dɔ natɔ. biɲɛngala ɲini na sen danbɛ biɲɛngala kɔ b'i ye wa e bɛ n'i jɔ ko ne ka kirisano kirisi ɲini ka d'e ma e yɛrɛ bɛ ne ka kirisi ko dɔn han baatɔra den fura min b'i bolo e t'a dɔn e kɔni nin ye kungo tiɲɛni nin pewu mangoya nin ye mangoya walayi mangoya yiri de nin yiri in tellement k'a kasa ka go n'i ye ko nin ye kasa tɛ diya maa si ye a bɛ ni ala ni kira cɛ n bɛ Bamakɔ yiri la yan e yɛrɛ tɛ surumani e ni ala cɛ kirisi bɛ mun fɔ nin ye sa kirisi bɛ mun fɔ nin ye han e bɛna ko ne k'o ɲɛna na ne yɛrɛ ka taa so ci tɛ nin na bila. Awa. Agak tu dah nunggu Karamogo dia. Karamogo aja. Abora, ini pegang. Aha. Awa ça va? Ok. Iko ko Karamogo dia. Ok, voilà, bon, ça tombe bien. Je vois que tu as remarqué qu'il y a des gens qui ont la clochina. Et ma déléguée Yorola. Il n'a pas déjà télé ou aller quand comment me radio là. Ah, mon gars, c'est-à-dire que tu es donné. Et 72 à Yaoundé. Il va reconnaître la Malila à Wati. Je sais pas où ma clé la même à 72 à Yaoundé. Ça dit tellement que Congo Gelala. Angbe allemand sous des Bambara Kekal. C'est pas une flatterie, mais me faire faire nos refus. En est voilà. Moi personnellement, les Bolotana de Djadje Samasegu, Djenepo, Amari Traoré, Maro Yo Lutomé, n'est-ce pas? Mais où t'as été ballon flair? Ballon t'es là pour Ah, où des tiens, je n'ai Djadje Samasegu, ben de la génération, ben de la promotion. Si tu m'expectes, comment dirais-je français? Voilà, et c'est ça. Les Tangata, contrat de revenir pour lui, Tangata Mexique. Mais fait, au Coco, anime sur les Catanions fait. Ils sont là, genre, c'est une occasion, les Cataniers. Est-ce que c'est Ah, ok. Il Coco et Karamogo. Ok, voilà, bon, ça tombe bien. Je vois que tu as remarqué, il y a des gens qui ont la clochina. Et ma déléguée Yorola. Il n'a pas déjà télé ou aller quand comment me radio là. Ah, mon gars, c'est-à-dire que tu es donné. Et 72 à Yaoundé.
il va donc comment la Mali la wati je sais pas où ma calculé la même ma d'offre au bas à 72 à Yaoundé ça dit tellement que comment la anglais allemand so de Bambara c'est pas une flatterie mais me faire faire nos refus en haut et voilà moi personnellement les bolotana de Djadje Samassegou Djenepo Amari Traoré Maro yo lu tombe n'est-ce pas mais où t'as été ballon flair ballon télé nga pointé ah où des tiens sinon Djadje Samassegou ben de génération ben de promotion si tu m'expectes comment dirais-je français voilà et c'est ça les tangata contrat de revenir pour nous tangata Mexique mais fait au coco ani muso de katani mon fait ils sont là genre au c'est une occasion les katani est-ce que vrai no go bloquer ça me refaire hein bon o ene min dire awa o ene min dire mais autre problème mais c'est go blanc à cause de toi donc si ça promotion est mou et en eh wuli ka boni gora ni ga bloquer ça ni kasa mi ne kumulu di ni ndi gata ah kauli sinon Mexique ki ga wuli ka bon ok Aïe, alhamdulillah. Bah, salam alaikum. Awa. Iya de fese. Tabarikala. Te ji doni janga ngona sunani. Alhamdulillah, kuma da ne fesa fu. Wallahi ala. Ya fuma bala Karamogo ko musa tabulo o fuka de sigidala. Ha? Oh ai ennete kala blemu. Anga kala ni yo bani ni pe. Kala be fa eni ti tay fa be bide. Alhamdulillah. Ai chao chebe kima musofuru imi jajena fo. Chegana koni nere taro na fa be chegana jena tigala. Anga ulala boro gasa ga tawa. Kan jana minia. La neta sable. Ala. Je suis mort vivant. Sinon mami toro yankuni. Ai mo shima toro. Ibaro nini mamun mesigla mama la de. Wa. Nuka toro be kasima toro be kunga fone Karamogo wanje me fela be tikola. Nyam. Ya famu? Era me fega me bide. Interige jabakene. Akati bado kumembulu. An kun talo ciu nyana boli ko dila. Ya famu? Ya famu. Sina foi. Ya awade. Nyam. Ne be mola ka kuma do fu ko sino. Jena tiga yere do. Ni mo muso ne mai ke ko fiyo. Ne baro muso fana tanu mandidi. Bari muso yele makadi muso na fonno shi. Sina ifana ibi nyona nyede. Bari ni ko muyu ani sabali o be no maso kadira. Ne re Karamogo wanje ne dugula mo wata ni ni. Ma dugu mu me fone ma. Ni Allah la ni ama Amalla. Ega kene. Korbasite. Alhamdulillah. Amba mese takana, mese. Ha. Ega kene kon. Korbasite. Alhamdulillah. Amba ega haga to asay man ko sebere. Sigi. Daddy. Bon, on est gouvernement barakalawe. Ami ala ga do du gono ka du den fara nyawa. Deme do bangulu amadi du dana amego ma. Alhamdulillah. Tabarikala. Eseli siorola. Ibe ka masira mfo. Yandu kon konea. Ni bi masaba yere nyini. Ne Karamogo wenzendo. Bon, atiga kendo. On mi du don be fara nyawa. Ni du don be jena ko mo mi dana amego. Ami soro wa dana fen. Okay, basite nya fam. Okay. Awa
Nam. Oh, ale musedi. Ai musodi. Oh, comme ni tu farla nyanga, ateso kuma kakanya na. Oh. Musola da mu. Oh, ima ko du dem be franya na. Du don be franya. Oh, gouvernement barakela bododi. Kabe fe ka du dem be franya. Oh. Dili. Dili. Ai ko. Baru ulang vlog. Kagana. Mama ko wala. Check. C'est la Dili. Ouais. 12 Starba. Ouais, ok. Il est bon. Aïe dans la main. Aïe dans la main. Gouvernement barakela we. Ami ala ga do du kono. Dana fe no ba mo la mo di du dana mo ko ma wa. Ko mi karo no de ba mo la mi di dana mo ko ma. Bon, ni du don be pena nyo mo ko ni dana mo ko e. Bon, amanga karo ndo o tigi ma wa. Pamala. Karamogo de dana mo. Boko de fɛn de b'e bolo donc e kan ka di du danaya mɔgɔ ma ni bɛ danaya mɔgɔ ɲini ne kɔni filɛ wallahi mun do karamɔgɔ bɔra la pewu ay bɛɛ b'i sɔrɔ fo karamɔgɔ I bɛ hakɛ to I ka miniti 2 di yan tan awɔ n bɛna kuma ni problème t'a la pas de problème Awa ali ki hakili to anona yan du ngono yan be hasidi dini bilahi utena so ka kuma ma n'Ala sɔnna ma danaya bɛ kɛ Dila hakɛ to I ka nɛ E b'i jɔ de ka ne wele yan nɛ I hakili b'a la I n'i terimuso aw kun bɛ ka karamɔgɔ wɛnzɛn kɔrɔfɔ yan nɔ I hakili b'a ka kuma fɔtaw la ouais n bɛ fɛ ka voter karamɔgɔ wɛnzɛn n'i ma voter I ye kuma minnu fɔ n b'a fɔ a ɲɛ a b'i bila kɛnɛ hali n'o bɛɛ kɛ ne tɛ sɔn hali n'o bɛɛ kɛ ne tɛ bɔ n ta kan an ka t'o la e ka taa philosophie e ka nɛ Comme hasidi wallahi Comment k'e mago bɛ jɔlen don tilegan I ye kuma min fɔ I hakili b'a la wa n'i ma voter karamɔgɔ wɛnzɛn I ye kuma fɛn fɛn fɔ n b'a bɛɛ fɔ a b'i bila kɛnɛ awɔ ça va a tɔgɔ yɛrɛ bɔtɔ filɛ mun nɛ ma hasidi je wa e de kɔrɔ bɛ c'est pour toi hasidi do ouais madame ça va I ye kuma min fɔ karamɔgɔ wɛnzɛn kɔfɛ a b'i hakili b'a la n'i ma voter karamɔgɔ wɛnzɛn I ye kuma fɛn fɛn fɔ a kɔfɛ n b'a bɛɛ fɔ a ɲɛna a b'i bila kɛnɛ I y'a mɛn ala ko sara ko fono sara o tene ko so ko na ka ne to wallahi bina wasa gouvernement ka ciden ne bolo du mɔgɔ sɛbɛ o ye karamɔgɔ wɛnzɛn awɔ ne bɛ n ka kuma d'ale ma o jara ye e sim barala alhamdulillah ala ki sara ne yɛrɛ ka mɔgɔ sɛbɛ de karamɔgɔ wɛnzɛn an bɛ se k'a d'a ma e ka mɔgɔ sɛbɛ do Dili fota gouvernement ka ciden bon sisan gouvernement ka ciden an ka du mɔgɔ sɛbɛ i bɛ mɔgɔ sɛbɛ ɲini an bɛ se ka d'ale ma ne dalen don a la dɔɔni n bɛ dɔɔni fɔ o la donc aw bɛɛ sɔnna ko ale de ye mɔgɔ sɛbɛ awɔ ne kɔni sɔnna ne bɛ sira ɲini ok a bɛ na fɔ bon I komi bɛɛ sɔnna ko e de ye mɔgɔ sɛbɛ bon cadeau dɔ b'an bolo yan nɔ I yɛrɛ tɔgɔ karamɔgɔ wɛnzɛn karamɔgɔ wɛnzɛn ok n bɛna chantiri k'a kan o ye chantiri bon a filɛ 1 million I bɛ taa ta banque la ni ne y'an ka cadeau ye k'a di mɔgɔ sɛbɛ ma wa aw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan du mɔgɔ sɛbɛ 1 million awɔ 1 million 1 million awɔ 1 million chef 1 million awa 1 million awɔ ne bɛna mɛ an bɛ sira di ma k'an mu fo awa e ni kɛ cogo di ha muso ɲuman musoya ye gindo de muso tɛ dɔn ka bɔ koyi u ko ten koyi silamɛw yɛrɛ y'o fɔ ko n'i ye muso ɲuman sɔrɔ I ka diɲɛ ɲɛna wa I ka lahara ɲɛna
sinon nous me voter ne tokodi nous aw ma bela bu voter tokodi nere toron kan kasire wa kan ayera de yera ta ayi kase benetere na bisa na ngayera ay walay tega nyaje tega sega billahi wallahi ni abo afaka tiena ne ma delega emule nyela nem na to deta ko nyereta awala kisra ala 1 million ne Karamogo wenzenta 1 million anga bisu na beja wala me fait no awa ami shedu shi ami shedu